nka an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase CADC denmisɛnw. n y'a fɔ kuma la sisan ko ka denmisɛn kulu sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ bi minnu ka laɲini tɛ foyi ye u ka sigidaw ka ɲɛta siraw ka ca kalan an b'o kɛnɛ kan furakɛli o y'u ka baara dɔ ye hakilina ka di maaw ma maaw k'a dɔn diɲɛlatigɛ bɛ tɛmɛ cogoya min na nɔgɔya la sira ninnu ka u siraw taama o ye baara dɔ ye u ye kuranko fɔ maire ye kuranko fɔ olu y'u seko ko la fɛn fɛn bɛ kin dɛmɛ ne ye nin denmisɛn ninnu ye o sira de kan wa san kelen tɛ san fila tɛ san saba tɛ o man ca jamana in kɔnɔ o de la tuma o tuma n'u mago jɔra an na b'a kɛ cogoya bɛɛ la ka y'u ka kɛnɛ kan o ye encouragement sira dɔ ye ka tila k'a f'u ye fɛnɛ n'u sera an ma ni kunnafoni ni kibaruya fɛn fɛn ni kin ka nafa b'a la wa n b'a dɔn u ka baara bɛɛ ye kin ka nafa ɲinini ye ni Ala sɔnna an b'an seko k'a la o ma daminɛ bi wa o tɛna laban bi fɛnɛ ni Ala sɔnna an bɛ u fo an b'u encourager an b'a fɔ ni ɲɔgɔnna kɛnɛ Ala ka caya Ala ka jamana basigi jamana ɲɛmaaw Ala k'u dɛmɛ u ka baaraw la u ka se ka jamana dɛmɛ ka bɔ dingɛ in kɔnɔ an bɛ laban ni o dugawu ye aw bɛɛ ni ce Ala k'an bɛn a ɲɔgɔn ma merci. an bɛ foli belebele lase an ka maabaw ma minnu welela ka bɔ Bamakɔ ka na minnu welela ka na an dɛmɛ an kungo la minnu yɛrɛ ye bolo don dufa kɔnɔ ka fɛn di denmisɛnw ma denmisɛnw ka na hinɛ an ka dɛsɛbaatɔw fana ka denmisɛnw na parce que bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta dɛ donc an bɛ o foli lase o fɔlɔ sanni an ka ɲinɛ o kɔ an bɛ kɛnɛ min kan n ye nin kɛnɛ in hakili la a siɲɛ wɔɔrɔ n'a ye nin kabi 2017 ni jɛkuluw sigira ka fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛw lase an ka sigida in na dugu kelen tɛ dɛ commune dugu bɛɛ b'a la k'a daminɛ Duguduma Talikɔ Girimɛ ka taa fɔ Jagoni ka yɛlɛ ka taa Sanakɔrɔ nin bɛɛ b'a la bɛɛ de bɛ dɔɔnin sɔrɔ o tuma na o denmisɛnninw ni Ala ye minnu garisɛgɛ don a la san o san dɔɔnin bɛ di bɛɛ ma o kɛkun ye mun ye diɲɛ yɛrɛ kabi Ala y'a da a bɛ o cogo de la dɔ de bɛ dɔ sanfɛ dɔ hakili bɛ ka dɔ kɛ mɔgɔw ye minnu b'olu ni duguma cɛ o ye diɲɛ taabolo ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka barika don a la maa minnu bɛ a boliboli n'a tɔɔrɔ kɛ an bɛ a ɲini Ala fɛ Ala ka barika don o la ka sabarata d'a ma wa an bɛ an ka mɛtiriw fana fo n'o ye directeur ye surtout parce que baara in tɛ kɛ directeur kɔ n b'a kalama k'a fɔ ni a dabɔra se bɛ kɛ olu de ma olu de k'a fɔ an ye denmisɛn jumɛn ye dɛsɛbaatɔ dɔ ka denmisɛn ye walima jɔn ye fa fatura olu de bɛ o kibaruyaw di n tɛ a tɛ taa kunfɛ donc an b'o foli balaji belebele lase u ma. bi CADC mɔgɔw ye danaya da ne kan ko ne k'u ka ɲɛmɔgɔ ye bi a bɛ ka di 6e édition na a tako 6nan nin tɛ nin activité in siɲɛ fɔlɔ ye mais an bɛ munumunu n'a ye Duguduma quartier la pour que mɔgɔw k'a dɔn an bɛ ka min kɛ pour que mɔgɔw ka se ka dɛmɛ don an ma u kana fara an kan parce que mɔgɔ kelen tɛ se foyi la ani k'a yira aw la fɛnɛ CADC ka activité tɛ nin dɔrɔn ye san o san an bɛ compétition de football kɛ pour que ka denmisɛnninw ten don ɲɔgɔn na o compétition bɛ sen na a b'a 3e édition na an ye conférence kɛ sur le port du casque ANASER kan an ni maire ka bolo di ɲɔgɔnmanw kan an ye Duguduma courant électrifié o yɔrɔ la n bɛ excellence fo n taara ale de fɛ yen pour que a ka se ka conseil éclairé di yan k'an accompagner pour que an bɛ se ka terrain éclairé o yɔrɔ la an ka foli b'a ye komi n t'a dɔn n'a tɔgɔ la n bɛ tila ka segin ka foli k'a ye an ye denmisɛnnin ye mais waati o waati n'an mago sera a ma a n'a ka protocole u b'an lafiya an b'a ye an bɛ échanger an y'a wele kɛnɛ o kɛnɛ kan a y'an bonya a sera kɛnɛ kan vraiment an b'a ɲini aw fɛ a ka foli k'a ye. CADC activité association ye association min sigilen don Duguduma taaɲɛ kama ni Duguduma taara ɲɛ Kati bɛ taa ɲɛ ni Kati taara ɲɛ Kulukoro bɛ taa ɲɛ ni Kulukoro taara ɲɛ Mali bɛ taa ɲɛ. a fɔra de ko ekɔliso mɔgɔw olu de bɛna mɔgɔw choisi
a ka se ka di dɔw ma bɛɛ tɛna sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ mais an kɔni ka laɲini ye min ye san o san caman caman de ka fara a kan an b'o de dɛmɛ ɲini mɔgɔw fɛ u k'an dɛmɛ nin baara in na comme président yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na a siɲɛ 6nan de ka kɛ commune kɔnɔna na yan nɔ donc an bɛ foli di an ka président ma ale yɛrɛ ka cɛsiri donc maintenant ale yɛrɛ ka cɛsiri fanga ka bon ko in na kosɛbɛ vraiment an b'a fo ka association mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn ani k'u barikada parce que u bɛ ka fɛn min kɛ nin ye a nafa ka bon u bɛ fɛ k'a yira denmisɛnnin minnu masaw ka garisɛgɛ ka dɔgɔ ani denmisɛnninw masaw taɲana u b'a fɛ k'a yir'u la k'a fɔ aw masaw tɛ yen ou bien aw masaw garisɛgɛ ka dɔgɔ mais anw hakili b'aw la an se ye min ye an b'o di aw ma walasa aw ɲɛji ka ja donc bamananw b'o de fɔ kuma kɔnɔna la ko n'i bɛ ala deli fura la i bɛ ala deli k'a ka kɔdimi fura d'i ma parce que ɲɛdimi fura de bɛ mɔgɔ caman bolo mais kɔdimi fura o tigi man ca donc ala ye ninnu kɛ mɔgɔ ye kɔdimi fura b'u bolo donc o foli vraiment ne tɛ se k'a fɔ a dan na donc ekɔliden minnu bɛna minɛn in sɔrɔ u k'a bila u kunna k'a fɔ nin ka dɔgɔ u la yɛrɛ mais wara man'i kɛ i dan i se ye u ye nin de sɔrɔ k'a d'u ma san nataw la n'ala ye minnu garisɛgɛ don a la olu fana b'a sɔrɔ nka an bɛ ala deli san nataw la dɛmɛbaga wɛrɛw ka fara u kan pour que mɔgɔ caman ka se k'a sɔrɔ san caman bɛ ala bolo ala ka nin ɲɔgɔnna caman yira n na ala ka nin ɲɔgɔnna caman yira n na vraiment nin diyara n ye hali bi nin ko ye mun bɛ Tarawele an bɛ Tarawele fo a n'a a partenaires bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn vraiment nin diyara n ye na nin diyara n ye vraiment ka bɛɛ lajɛlen fo aw ni ce a diyara